aya loka fo oluka civilisation sigira femika wole ibadu din Islam bela jeni kan ko o miria bla kuna ka dengen yanoy la civilisation occidentale a bela jeni en bakrati abihim mo sima bo la ko fe o bela jeni sigira kan jumale kan ka dina jenge ka bo peu. Ils ont déprogrammé la religion, quelle que soit la nature de la religion, de leur activité. Au cas, dina semboko pelera. Mais moune koso okoke. Il y a des problèmes. Fin de koso, Occident ka kodoke oya civilisation. Mais au sababou, ça n'existe pas chez les musulmans. Mais ango yekoto kono tata kono blanc. Ça crée des problèmes. Olu faye et alors anga fosnango islamien na do Europe au wati la chrétien tibé surtout catholique au chrétien tibé Europe chrétien sigil même mouleka al jahal l'unité chrétien là wala ko so ala ko Qur'an kono ghayril maghdubi alayhim wala dhalin li'annahum dhalin wala nasrani ya'buduna Allah ala jahal l'unité fait. C'est pour cela, chrétien disait qu'il n'y a fait quoi et fait qui convaincu, ou bien convaincu par les actes. Ou bien dans le sol, ou bien dans le flaudi, ou bien dans le niquet, ou bien dans le niquet, qu'à deux ou tabou, là, donc, au lieu que moi ou la minga matin love ni fait, au lieu que la recherche commence minga recherche ou quelqu'un l'homme mini, au go combattu. Ko bo sigana o dunako signani beto badoker na beto église kono o ko na ba européen na o ka grève ge ma sama bi thawra o grève ba mina na kesisa donc o ka dinako e ka tu peu ima César akuma do be ko da lillahi ma lillah wa li kaisar ma li kaisar. Donc, tout ce qui concerne la religion, Koko Beto existe dans fouille d'un peu la vie. Donc, comme cela, ils ont abandonné toutes les religions, que ce soit islamique après et que ce soit le christianisme actuel. Donc, au lieu de la civilisation, si me fait migan, ou les gars, dina c'est des fouilles là. Mais à outa si me fait migan, ou les dina. Anga nyermaya yere ketcho, ou les dina. L'islam, c'est la solution de la vie. C'est-à-dire, on a vie, solution, on a problème, ben solution, on a dans dunia l'atque tomina, ou l'islam. Je prends un exemple en Europe. Qui kitab Mohamed Qutb, il a fait un livre, Akatolabo Qadiyatu al-Marat al-Muslima. Akafo kitab Torokono, les Européens, comme Sokbo, Sokono, Kabla, Srabaka. C'est une chose qui n'existe pas, qui n'existait pas, même chez les Européens. Une femme est une école. Muso est madrasa, muso est école solé. Muso est de l'amont. Kaché ou kaché. Ima est mandé kono. Follow. Mandekana no e chefo il va voir trop dîner mba ça veut dire quoi ni chefo la chef va faire mba mais ni muso fo la muso va faire mse o correct vous venez mandengan on a la réponse hein quoi Chokodi. Afonya berte oui. Mba korole oui. Ni bara nse korole ni sigi. Oui a fo choko de no dem go tinge mi fo. Karamo so na kante. Wole ngo inventer la Guinée. Allez mi fo ko ika emande ni ka maniga chefo avako mba. Ni manenkan tutara kerekero ni kerek bana bis islamien tu mana folo o ba fo togodi ko beba baburu bela yeni ba baburu c'est-à-dire
ibamso e siga mi ke furla ibamso e sigi mi ke ifai aye furla bato mi ke ni bena bo furla bato le numa ni fana bena tola ibe tora ibaka ke koroyali numa donc ni tiena na e barake na e siga ke no ya fo aba fo mba c'est-à-dire ni degré au degré soro ni bara o barake ni lambe o lambe soro ni daraja o daraja soro o bebe ko se mbalema donc même mbale fo mba muso fana muso be barake sokono nana muso nana fo ava ko mese ka barake sokono mese tela sigila ndedese mais est-ce que on ka muso be se tela sigila muso ma ka fabre muso de on vous beta lorale kata ferike muso soma de matin avec lora de mela mo tugudi donc c'est le problème qui était en Europe. Mais nous avons un problème, les Européens ont un cas, nous avons un cas, parce que tout le monde est une femme en islam, nous avons une position nous elle est prise en charge. Nous avons des dépenses qui sont la meilleure. Nous avons des dépenses qui sont la meilleure. Muso ima antakuna umman muso ima ike bamsoi ni muso kera bai hey chiba kodi umuka thumma umuka dona na kana chiba nyiniga ko ngaka nyani ke dole katimi beka ki bamso kono ka boy donc ki bamso no ka boy do ki bamso fos nyon ça va donc ba aka hekam be dinka toronde de ba ka heke ka bo dinka foka tra se de katimi faire ta donc ni muso kera bay den kan ka lo ni muso ye ni muso kera muso ye a furtie kan ka lo nay muso ka dominer aka mingi aka siyoro aka fiera bo o bela yeli me tieli kan ni muso fara kera balma muso ye a balman che aka ka lo nay nafakat al aqarib fikitu bo fofi kutubul nafakat donc muso ka ke position hal na kera de muso ye fa fana kan ka lo naka dimanche donc muso ka position en islam muso elle est prise toujours en charge muso be donner les tiers be muso ta mais c'était pas le cas chez les Européens puisque on nous fait aux civilisations islamiques une fille à 18 ans khalas elle est libre ou elle va faire trop de la en même barrière pour y aller faut jamala mika diabolike tie mika diabesugule ku muso mika diabesigu kuna koko ka diabake donc on nous fait woroba côté pas même faje la bateau même mamso la bateau mais fait que mamso e auto nous fait au bas on le fait donc ni muso korola avec tout dit dente comme il va la bateau o rete nyolo fokara que ils ont créé duru lishima social yoronu oluke ou même si on dit donc les femmes, qu'est-ce qu'elles ont fait? Il faut préparer notre avenir. Donc, cette préparation, il faut que la femme sorte pour travailler à effet misor, à beau blanc, n'a pas l'omina, tiens, on a abandonné, deux on a abandonné. Badema on a abandonné mon si ma kota là yannika to abetala yere soro au bon façon nuna social nuna elle va se prendre en charge donc nous sommes beaucoup Europe ta do barani tsoyi à sababu leni est-ce que cette cause là existe en islam? Ça n'existe pas chez les musulmans. Mais pourquoi on fera kanga nous beaucoup offrir ça? Mote ko ke banza diro côté fait on denima au sababu là ni sababu mi sora yoromina amo ko ke yorla mais ni fait mi sababu mana en fait mun ko sababu ke nati ila al musabbab wa natruku sabab غير معقول. Donc je crois que misala chamman fola wakati mi fola antibinaka amena kuma la yoroya bela yeni kon be millo ka fo fem flani amanka la nyoma ama la nyoma ka kuma le ke ka ira ka fo islamia talikan kata ni luta man kata mais malgré ça ni nyuma mbo fay loni burukan
Slaman kan kota ka baraka nae avec les conditions qu'on a dit ala ka ambe sawama ala ka lonna famandiama ala ka hera kambela jini ambla sraka srami kadi Allah subhanahu wa ta'ala ala mokera ambla sraka tiba islami do angoro sallallahu alaihi wasallam ala mokera anga suna ka yiriwa ka se dunya fambela jina ala mokera ka ansa suna ka ambalwa ka ala mokera hada wa sallallahu sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On remercie notre conférencier. Donc on va prendre des questions au niveau des hommes et quelques questions au niveau des femmes pour essayer d'équilibrer. Les hommes peuvent se déplacer, venir donner les questions ici, mais les femmes ne vont pas parler et on va essayer d'écrire les questions pour venir répondre à cela. Bismillahirrahmanirrahim. Summa salatu ala rasulillah. Moi, ma question tout le tour d'une dictation du philosophe Roger Garaudy. Il dit que cette dictation qui est très célèbre, il dit qu'il est allé en Égypte, il a vu des musulmans sans voir l'islam. Et il est allé en Occident, il a vu l'islam, mais pas de musulmans, c'est-à-dire des prieurs. Partant de cette dictation-là, moi je voudrais savoir, il est indéniable, vous l'avez si bien démontré dans votre exposé, où il dit qu'il n'y a pas photo entre la civilisation musulmane, c'est-à-dire la sunna de Rasul sallallahu alayhi wa sallam, et la civilisation occidentale. Vous avez été assez clair là-dessus. Mais moi, je voudrais savoir, nous, sincèrement, on constate amèrement et malheureusement une déchéance morale dans la communauté musulmane. Nous avons la meilleure des civilisations. Mais aujourd'hui, on constate cette déchéance-là. Je voudrais que le conférencier nous donne quelques cures ou bien quelques remèdes pour freiner cela. C'est cette déchéance qu'on appelle morale. Nous avons la meilleure des civilisations, mais aujourd'hui on ne constate pas ça sur le terrain. Cela est dû à quoi? Et si vous avez quelques recettes pour nous, Inch'Allah. Salam alaikum. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Je crois que Malma dit la question famille. C'est pour cela que j'ai dit Occident, la civilisation, la fitna bafla blanca. Fitna mikas la monsro, on les folie. Ce que Roger Garaudy a dit, Roger Garaudy a commenté, ça va qu'à il est. Mohamed Koudou Fanaya fo, wa qabla unas akharun. Mais au comment fera pour mal les causes. Outba fola, heke outa fan les faits. Heke, a demandé à heke. Comment vraiment au droit de l'homme. Au fan fait. Oui, comment il faut au fan les faits qu'à en fait comme ça, ni si les Européens on fait souvent, même dans les stations, et dans les stations d'eau là, et les rébillés servis, et quand ils servent pour Werblay. Au bout du temps, journaux, on journal ou bla, Saraba Kandi. Bébana, il va avec un journal Missa, Béba Prilo, ou bien on va se faire prof. Il vit tata, à Werblay non. Mais à Tiki Benana Kofe, même sous vélo, il va venir prendre 4 ans. Mais ni au camp faire. Moi, t'es minoué sur un gars, moi, tout le garagi. Elle est minée à journal blanc et grand garagi. Au plus encore, n'aie pas qu'un yon fait, au Kamani Kavia Fiana, Kafania Fiana, ou Betiane Fiana. Nous, il rendez-vous fera 10 mois, au temps manqué. Et maintenant, nous, malheureusement, la moelle va fort. Mal on avait fait arabe comme ma foi. Moi il est européen ou moi il est islamique. C'est-à-dire quand il donne rendez-vous, il dit rendez-vous islamique ou bien rendez-vous européen. C'est-à-dire rendez-vous islamique, quand on dit 9h tu viens à 10h ou bien tu viens à midi. Ça c'est rendez-vous islamique. Mais quand c'est rendez-vous européen, quand on dit 9h tu viens à 9h. Mais ça c'est grave. Aucune façon les chez les Européens, on a l'islam ou l'islam ou tout kera. Au pourtant, au heken nous. En sous le prophète nous sallallahu alayhi wa sallam ayatul munafiq salat minha idha wa'ada akhlaf kan la yiri dima la yiri dafa ko munafiq ya ta masleni ala ko ma qur'an ko ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud na bena kam nu ka ko ya dafa
mais silamɛw t'o kɛra k'a sɔrɔ nin nugu b'o kɛra o ye kuma ninnu fɔra o de kosɔn donc fitina min y'an sɔrɔ c'est à dire an k'o ya fɛn ye bɛɛ lajɛlen fefera k'o ye k'a sɔrɔ fɛn min bɛ duguma an m'o hakili sɔrɔ donc an bɛ se ka sira min di silamɛw ma pour que k'o fɛnmasɔn ninnu dabila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye revenir à notre religion étudier bien la religion islamique ka silamɛya ni kalan k'a lɔn parce que sani maɲi mɔgɔ bɛɛ bolo a ka jɔrɔ ka nin faamu sani maɲi bɛɛ bolo dɔw bɛ yen sani b'a bolo il ne sait pas k'a fɔ ko sani de b'a bolo fɔ sanitigi y'a lɔ ko sani de b'a bolo n'a y'o lɔ a bɛna sani bila en valeur mais n'i m'a lɔ ko sani de b'i bolo i bɛ taga bila bɔgɔ la kɛ n'a ɲɛna ko bɛrɛkuru lo i tɛna sani mina kɛ c'est notre cas silamɛw m'a lɔ diinɛ sugu min b'o bolo an m'a lɔ ala ye hɛrɛ sugu min di a ma ala yɛrɛ ko kuranna na fɛn min ma ko huda ko kanda fa imma yajanakum minni huda ko kanda bɛna bɔ un guide spécial o bɛna bɔ ni ala yɛrɛ kana di a ma ala yɛrɛ ko fɛn min ma ko guide a fɔ n'i ko ta i bɛ se ka fili tu peux pas déraper ala yɛrɛ ko fɛn min ma guide ala de bɛ mɔgɔ guider longo long i ma kuranna filɛ subhanallah la première sourate kuranna c'est quelle sourate sourate du Fatiha et an bɛ dugawu kelen min fɔ Fatiha la dugawu kelen don ihdina siratal mustaqim ko ala y'an kanda k'an bila sira tilenni kan on dit ça combien de fois par jour c'est-à-dire il y a minimum wole fardaw ye 17 fois fardaw ye ni mɔgɔ min ma remplacer ele ko ala y'i kana k'i bila sira tilenni kan a kana kɛ ala dimina minnu kɔrɔ minnu firila i t'olu ka sira fɛ mais ele b'i fanga banna olu ka sira ɲɛɲini de la mais a bɛ kɛ cogo di ti tɛ contredit longolon kana ye bila yan mais longolon mɛ ninnu de fɛ o fila bɛ taga cogo di o tɛ taga ɲɔgɔn fɛ sabu sera ala ka kuranna daminɛ ni sura nin a banna sura filanan suratul bakara a ko di alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan i bɛ kanda min ɲinina dɛ kanda le filɛ c'est le Coran qui est hudan o le ye kanda ye il faut prendre ça il y a dunia bɛ ɲa il y a lahara bɛ ɲa mais n'an k'o to yen an bɛ tiɲɛ donc an ye jija fo ka kɔ segin ka na diinɛ nin ma ka silamɛya pratiquer dɛrɛba do dɔrɔn tɛ dɛ chaque do dɔrɔn tɛ dɛ il y a comportement faut que tu sois musulman et les natons on sait que vraiment ça c'est un musulman il y a comportement bɛɛ o ele ni ala cɛ i ni adamadenw cɛ i n'i ka famille cɛ i n'i denw cɛ i n'i ka baarakɛdenw cɛ il faut que ça soit islamique n'a kɛra ten ala bɛna hinɛ na an k'u bɛ ɲɛ bolo. On pose la question à l'Oustaz de savoir est-ce que le fait qu'on organise nos mariages maintenant et on prend les deux époux, c'est-à-dire l'épouse et l'époux, le futur époux et la future épouse, on les envoie à la mosquée, on les fait asseoir en face et on pose la question à l'homme, est-ce qu'il va faire ma fait? Il va faire, on demande à l'homme, il va faire ma fait. Donc on dit qu'il faut que mariage ou que la tombe n'a pas, ou frustru que la tombe n'a pas. Tiens une mousseau, ou fleur à domicile là, qu'on l'a si, c'est-à-dire aussi quand on fait quoi. C'est-à-dire que il y a faut ainsi tiens quoi ainsi veut mousseau faire, on m'a fait. Mousseau veut mousseau il veut tiens faire, m'a fait. Est-ce que vous veut mousseau n'a est-ce que quand on a quoi? Ah, ni n'a pas quoi t'as fait, ama dabla quoi. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Tout d'abord, j'ai une petite remarque dans la question. Il y a un cas de M. Diabima. Comment dire? Remarque bilaire les gars. Ko furu be kera chobina bi. Furu te kera tede. Ni ka jura kan fote il fona bon. Il va falloir deux ba kera chobina bi. Généralement ba ou le fait à ou la biyanka. On te chez nous à boire à manger folo. Ala re kana to abese. Donc chair là muso be nyini nga be di jema basi to ra sharia kono. Nga yoro li bala. Mo le fana be mi bo nyini nga leke. Muso ka potiga mo afa ou na frère ou ani aga ko be minu buru dans la famille. On le se ka muso nyini nga so kono. Muso yere la do misiri kono folo. Fait chama ne bola. Muso be état mena est-ce que avec ce cas domicile là ou pas on y n'a rien à dire.
muso de bɛ a biye ɲa min ma ka na sigi cɛ gbɛrɛw ɲakɔrɔ silamɛya sɔnna o ma an bɛ kɔɲɔmuso a biye cogo min na ne kɔni ma dɔn ye fɔlɔ mɛ lalibara an ka kɔɲɔmuso bɛ a biye cogo min na o kɔni dogon tɛ mɔgɔ si ma o bɛ a biye cogo min na ka na sigi cɛ gbɛrɛw ɲakɔrɔ min t'a furujɛ ye est-ce que silamɛya sɔnna o ma o kuma façon yɛrɛ muso b'a fɔ a cɛ ma ko n b'i fɛ i ka di n ye ou bien n t'i fɛ man di ye muso b'o fɔ publiquement le wa ou bien o kuma bɛ timi ani cɛ ye cɛ min fana bɛ ɲininkali kɛ est-ce que jɔn le ko o c'est-à-dire o place d'o tigi ma k'a b'o ɲininkali kɛ donc n'i ye ninnu bɛɛ jaabi filɛ i b'a bɛɛ jaabi ye négatif donc tiɲɛ yɛrɛ la an ka silamɛ furu bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ an y'a to o ma komi waati y'an bila fɛnw dɔw bɛ yen ale occident ko kelen ninnu silamɛw tora ɲɛbɔlaw ta fɛ hali an b'a fɛ k'an ka ko bɛɛ kɛ k'a bɛn olu ta ma kerecɛnw bɛ mariage ni fɛnw kɛ cogo min na an b'a fɛ an ta bɛ kɛ de o le k'an bila nin na n'o tɛ ni ne bamuso ma furu ten ne bamuso ma furu ten o bien an bamuso furula ten wa o ma kɛ ten mais silamɛya furu lo an kana fɔ fɛn o fɛn n b'o le fɔ kuma na fɛn o fɛn bɛ briller a bɛɛ tɛ sani ye et même ka wajuru yɛrɛ kɛ en français la défaut caman b'a la bi o kerecɛnw b'o ya diinɛmaw fɔ cogo min na an k'o ta fana k'o don an ka silamɛmaw la même i bɛ lɔ un musulman ou bien un imam a bɛ wajuru kɛra waati min na kutuba kan il n'est pas capable de dire masalan Adam alayhi salam ou bien Muhammad ou Mohamed ou bien Adam Joseph Jésus-Christ il sait qu'à faire Isa il sait qu'à faire Youssouf il sait qu'à faire Muhammad ou bien nous fera français tiens là non mais dans la logique mais l'homme est broquant quand on dit traduire là un nom propre ne se traduit pas un nom propre on le dit comme tel quand c'est Adam là on dit Adam on te traduit chrétien moulé ko la soma ko nyangami le ko la soma donc olu ka frimi ke ko la soma ay kuma ni korsi ko sebe kuma ni nafa bare bara ngoro un nom propre ne doit pas être traduit abe foko wa tumna Dieu nous dit dans le Coran sourate Saf wa mubashiran bi rasulin yati min badi ismuhu Ahmad ko Isa ko amoma ko me a ni sodia ni tira mo do ya ben nan ko fe ato Ahmad arabu momi abe tanoke Ahmad metanoke Muhammad mitan donc au fond la Bible là on t'a fait oui mais donc on a hier marqué par caliste donc au hier mani c'est un nom propre qu'ils ont transformé non ton nana on va faire tout na on t'a fait mais elle est islamant si tu es dynamo pour en avoir photo mina parce que tu parles le français tu n'es pas obligé qu'il y a photo tout là ni qu'à faire Youssouf a dit Youssouf a fait au bien français tiens je crois que grammaire ou bien conjugation élément cité lui va il a qu'à français mais tiens ni qu'à trop fois tout comment donc ama yel corrigé au lula donc trop fois tout mina ama donc en voulant qu'à chrétien on l'a dit ko chamana ama fait kanga dina ko fana yerema ka kede amena do karominal maulidu mo na be maulidu ke mi ko kanyo mi ko mayo a bela jeni bena ka fo tiba yerema ke lon ma sima fo ko tiba ka ke ma ke on ta ke o kuma bare mais tiba ko ma ke beben boma mais moule ka voilà c'est la même chose chrétien ko bo ya feti ke la o ya tira mo ka woro san fedi en comme chrétien ba ke en vraiment ta ke non lu ta ke la convaincu on t'a dit na te convaincu on ne doit pas poser un acte en islam sans voir une source du Coran ou de la sunna de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam faut preuve dans l'histoire en boro mi ba ira ka fo ti ba kwanya ke ou bien ala kwanya ke no preuve tamboro ama ko koke donc na wa to la de ko chamana amena fie blanga dinala Lorsque ni quand on figure malikia kitabu vle, on va faire al-mar'atul mutajalla. C'est-à-dire muso mini mo makota, ou bien muso mina korola, pour le tra mis.
muso bugutigi muso fani cɛw ma cɛw hami bɛ muso ma o de taga misiri la i mɛ hata jibaga yɛrɛ sɔrɔ sallam salatul mar'ati fi baytiha muso yɛrɛ siri k'a ka bon na o nafa ka bon ka tɛmɛ siri kɛ misiri la muso ka kɛ muso sugu sugu ye k'a yira k'a fɔ muso kan ka to so kɔnɔ de mɛ n'an k'o bɔ o fani o yɛrɛ k'a yɛrɛ cɛɲa don min na k'a yɛrɛ visa ɲɛnama yira muso k'a yɛrɛ cɛɲa cogo cogo a bɛna yira cɛ la don min na cɛɲa tɛ tɛmɛ o ta kan o cɛɲani an b'o ta kɔnɔ o yira duniya la k'o kɛ photo ye bɛɛ b'a filɛ hasa ma yasulu shar'an c'est ko kana kɛ k'o ye kɛ diina ko ye donc min ka visa o de a dabila ye an y'a lɔn k'a fɔ an ka diina dɔ tɛ ala m'a fɔ ten tiba ma kɛ ten sallallahu alaihi wasallam n'o dabilara o de ka visa an ma fi dunya wal akhirah. Dans cette dernière question, pour poser des questions, elle a demandé que le fait que, on dit non en islam, c'est l'homme qui doit travailler pour nourrir son mari. Et l'homme qui doit travailler pour nourrir sa femme. Mais il arrive que peut-être l'homme, il est incapable physiquement. Peut-être c'est une maladie et financièrement aussi de nourrir sa femme. Est-ce que l'islam ouvre une petite porte à cette femme-là de travailler pour nourrir la famille? C'est cette question. Alhamdulillah, salatu wa salam ala rasulillah. Ayi ko no famia n'a ka fɔ ko cɛ le kan ka muso balo ou bien muso kan ka to so kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ feere ou bien jago o haramuyara muso ma la baara dɔw bɛ yen muso bɛ se k'o kɛ Aisha radiyallahu anha kana tutajir tu bɛ wari di mɔgɔ ma o bɛ taa jago ni fɛnw kɛ Abdullah ibn Mas'ud sabata fi sunna ale muso lonna nana kana fɔ muso ɲɛna ko ko jibaga k'u ka zakatu bɔ ou bien jibaga ka wajuru kɛ misiri la ka zakatu ni saraka bɔ ka nafa fɔ muso girinna ka na ka so kɔnɔ ka na ka wari dɔ ta k'a b'a kɛ saraka ye cɛ lɔra ɲɛfɛ cɛ ko k'i bɛ taa di jɔn ma ka ne to yan cɛ ko k'a tɛ di muso ko k'a tɛ di ne ma ko non k'a kan ka di ne ma ko ne de ka kan n'a ye ka tɛmɛ bɛɛ kan non muso fana ma sɔn o tagara jibaga ɲininka sallallahu alaihi wasallam jibaga ko na ko n'i k'a di a ma k'i ka saraka le bɔ c'est pour cela muso ni fɛn b'a bolo muso bɛ se ka zakatu di cɛ ma mais cɛ k'e tɛ se ka zakatu di a muso ma donc muso bɛ se ka jago kɛ muso bɛ se ka baara kɛ n'a condition ye silamɛya kɔnɔ condition fɔlɔ ye min ye muso n'a bɛ bɔ so kɔnɔ a bɛ bɔ ni sutura ye o ye kelen filanan a bɛ baara min kɛra ani walicɛw kana ɲagami ɲɔgɔn na o ye fila sabanan a bɛ baara min kɛra baara ye kɛ muso baara ye baara dɔw bɛ yen muso man kan k'o kɛ o ye cɛ baaraw ye donc n'o condition dafala baara min na muso bɛ se k'o baara kɛ mais baara nin fana la yata'arad ma masuliyatiha al-asas muso ka baara lasiri ye mun ye o ye denw ladon ye so kɔnɔ i kana to fiyewu baara ye kɛ sababu ye k'o tiɲɛ i bolo parce que n'o tiɲɛna i bolo i bɛna fɛn o fɛn sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ tiɲɛni le ye donc ni cɛ dɛsɛla bana kosɔn muso ka porte sɔrɔ halala sira lo condition ninnu fɔra o bɛɛ lajɛlen dafala baasi t'a la muso bɛ se ka baara kɛ ka cɛ ma dɛmɛ n'o ye komi o yera cibaga ka tere la cogo min na sallallahu alayhi wa sallam. On va passer maintenant à la phase des allocutions. Voilà, donc on va trop traîner. On va aller, la première personne à faire son allocution, ça sera le PCO, le président du comité d'organisation de cette activité. Et en la personne de Maïga Mohamed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد أصحاب الفضائل رؤساء جمعية أهل السنة والجماعة أيها الأئمة والأساتذة أيها الحفل الحضور يا صاحب الفضيلة المشرف محمد السماسي السلام عليكم
الصلاة مني والنيات عن اللجنة التنظيم. أقدم الشكر إلى كل من لبى دعوتنا من مشايخ الكرام والمسلمين والمسلمات، ولا أستطيع أن أفرق هذا المكان إلا أن أشكر المشرف محمد السماسي الذي حمل هذا المسؤولية كبيرة، ونقدم الشكر إلى كل من ساهم لتحقيق هذه الجمعية. جزاءكم الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. فاسمعوا لنا ما كان من خطأ من ناحية التنظيم، فإن الكمال لله سبحانه وتعالى. وإلى هنا أقتصر بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أمي بلا جنيفو فين يركون دوني كناني كوباين كوباي وكمانا كرين أمبروما أنغالون نبو بلا جنين بي كنكايا وكمانا أنغالون نو بيا أنكرم غبو بيا وكمانا مي بلا جنيفو سنة كتا بلوكا إن شاء الله تعالى أنيا يني الله تعالى وكمانا ني كرين كسنة نينامايا كايرا بلا جنينا فمي سنة نفهم بفو أكوفة وكمانا كايرا كافو سنة حقيقة دي وكمانا مي سنة كوبو كنكا كويرا جمانا inafo anga konferansi abola makan ka fo mo nyine chomi kamen ni famiyal ko man jama ma nyine ala taala fe ala ko kanyi okmana amba nyine islamo fe anga docteur aye makamu fo amba nyine islamo fe akata barake ni makan ye makan sanmo ye mukoso anga ni bayin kana ke baralangulo o temeni banin kofe na yanga karamo fo anga nyamo baba mo biskin be kenekaya na yendunu bela jenifo ante nyina fiu okmana min kila sababu ye kan sigini kenenka Muhammadu Samasi alayhi seko bela jenike ne ye baramu kala ni yoina okmana yeseko bela jenike mi baranuna ani mo sorla fana mino yandeme baranuna mi ye basho na nyonawi antna seka doni bela jenina ambe bela jenifo dakunya kirina okmana ni filimi sorla kumana akado ngafo maka akagele kosobe ni lola jamana okmana bani ne Allah taala fe kakla ka ni islamaw fe na filila kumana aka yafa manga demseni adidu okmana ambe amanga kuma amba sunzuro ni yoroina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On remercie le PCO, le président du comité d'organisation de l'activité. On va aller avec la série des allocutions. On va appeler, d'abord il faut que cette activité a été faite après Allah, avec vraiment l'aide financière d'une personne, en la personne de Samasi Mamadou. Donc il faut savoir que Samasi Mamadou a beaucoup fait pour la réussite de cette activité. Nous allons appeler le parrain, en la personne de Samasi Mamadou. Mena kumani fula flale kuna fula falo oye imam la du dosso atumbeya buka wuli duna ita ko doke ako ale tuma ka kuma ma ba wasa duna me kuma to la ka foli di bema me kene min kan ne Mamadou Samasi takenle ayre furumuso beya aja Samasi ale fana service ka wole suna tungan ka kɛ a ko la dunya furumuso fila na ɲɔgɔn fɛ i bɛna kuma tɔgɔ la ka denmisɛnninw encourager u bɛ baara min na a ka d'ale fo ka taa dama tɛmɛ ne yɛrɛ nana sigi ne bɛ misiri ɲɛfɛ fana ka na n ka karamɔgɔcɛ lamɛn nka lɔnniya caman de sɔrɔ bi lɔnniya nin a tɛ ban
waati bɛɛ mɔgɔ bɛ lɔnni ɲini karamɔgɔ cɛ waati kosɔn yɔrɔ kelen tola yen n'a tun ser'u ma kosɛbɛ o tun b'an n'u nisɔndiya fo ka taa damatigi o ye mun ye Faransi n'u ale lɔnni bɛ ko fille mère de l'église ale bɛ ka firikuntigiya la bi Faransi olu de ko k'u bɛna loi voter ka muso interdit o tɛ hijabu don n'u ka alimami n'a tun sera hijabu ko ma bi a tun bɛ diya an n'u ye farafinna yan fana maloya kosɔn n'an ka musow bɔla ni hijabu ye dɔgɔyama de bɛ s'u ma u b'u neni u bɛ fɛn bɛɛ kɛ fɛn min b'a to u b'a dabila cogoya min na nin ye kow le ye an ka ɲɛmɔgɔw kan ka kuma nin kan misiri bɛɛ la nin ye ko le ye ni conférence bɛ yen a ye nin kɛ conférence centrale ye ka mɔgɔ k'a yira ko an ka muso min bɛ hijabu la nin ye ka fisa ni muso tɔw ye alimami da ma s'a ma k'a touché ma ma s'a ma kosɛbɛ baasi t'a la lanin b'a la an ka baara min dabɔ nin an tɛna dan nin ma an bɛna taa yɔrɔ caman na ka taga kuma mɔgɔw fɛ ka suna fɔ mɔgɔw ɲɛna farafinna ma suna ni faamuya ban olu ka suna kɛ fɛn wɛrɛw le ye u bɛ tɛgɛ la mɔgɔw kunna u bɛ daji to mɔgɔw kan mɔgɔ bonyaw le bɛ yen karam fɛn fɛn ye Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka sira ye a bafoué bɛ farafinna kosɛbɛ conférence na jala de ye n bɛ conférence fo ka dugawu k'a ye Samasi tɔgɔ la ka jama ni fo ka ban mɔgɔ o mɔgɔ ka fɛn dɔ organiser n'u sigilen bɛ yan k'aw bɛɛ fo k'a yira u la fana Samasi n'a ka denbaya sigilen bɛ k'u makɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen inshallah n'u sera an ma an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an fana pɛrɛnnen bɛ an ka misiriw kɔnɔ fɛn min sɔrɔla yan bi ka t'o baara kɛ an ka misiriw kɔnɔ inshallah ala m'an dɛmɛna ala m'an kɔrɔta la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On remercie notre père Doumia, El Hadj Doumia, qui est le représentant de notre père Samasi Mamadou. Inch'Allah, pour l'allocution du parrain. Donc, on va là avec la série des allocutions. On va appeler ici maintenant notre père, Imam Kassim Kassambara, qui est le président de Codis à Djamé, pour son allocution. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalin wal akhirin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fadilat al-akh Misbahuddin, رئيس مجلس أهل السنة فرع عجمي، وفضيلة الأخ الحسن جندو رئيس الشباب أهل السنة فرع عجمي، وفضيلة الأخ الإمام جندو، وكذلك فضيلة الأخ بني رئيس مجلس أهل السنة في فرع تكبي، الإخوة الحضور الأئمة وجميع الحضور، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما المو أيوة أمي ألو تلاتانو لينكو في أمي هنني كسيني نكالا على كتشيدين كمحمد صلى الله عليه وسلم علينا كصحابه أنا كسودونغو وبالين كوفي أمي فولي لسلامة بلا جلما جيني مصاب بلا جلم كرين بلوما أمي فولي لسي أنكا وواجلي كلا الدكتور آدم فوفانا كبانكا فولي لسي أنغا نيمو منهم بكنكا كذا من مصباح الدين أني أمبال ماتي بني أني أمبال ماتي عيسى جندو أني يمغو فيهم بيا أمبي فولي لا سابيل جلما وبالين كوفي أمبا نينا لو تلف فنا تغني يمغو ممنا سيجي ألاكا كاندا كابلا سرانيمانكا
wa ɲɛmɔgɔya ka gɛlɛn kosɛbɛ ɲɛmɔgɔya ni bilala adamadenw ɲɛfɛ i kan ka kɛ sabaribaga ye i kan ka muɲu i kan ka ayiwa tile komi Alahu Taala y'a ɲini i fɛ cogoya min na ani ciden Muhammad sallallahu alaihi wasallam o tuma an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye alimamu ajami alimamu tɔgɔ la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je remercie notre père, Imam Kassim Kassamara. Et après Imam Kassim Kassamara, nous allons appeler pour son allocution le représentant de l'AMSI, d'abord national, le représentant de l'AMSI national, et en même temps, il est le président de l'AMSI à Djamé, le conseil général, en la personne de l'imam Misbahoudine Akindoula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alladhi ja'alana ala khayri as'alullah an yaj'alana fi jannatin na'im. Summa salatu wa salam ala khayril khalqillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. كنتم في هذا المجلس اليوم بأنني مندوب من رئيس أهل السنة والجماعة في سال الحاج فضيلة الدكتور موسى فاديغا الفاروق رئيس أهل السنة في سال الحاج وأبدأ تحياتي من محاضر اليوم دكتور آدم فوفانا فجزاكم الله خير الجزاء في الدنيا والآخرة وكذلك رئيس الأئمة في أجمي في أهل السنة والجماعة الشيخ إمام قاسم كاسامارا فجزاكم الله خيرا وكذلك فضيلة الشيخ رئيس أهل السنة في أتكوبة إمام بني وكذلك فضيلة الشيخ رئيس الأئمة أهل السنة في أتكوبة شيخ عيسى جندو وكذلك فضيلة الشيخ رئيس أهل السنة للشباب في أجمي أخي حسن جندو ونسأل الله يوفقنا على الخير ويطول أمورنا جميعا فجزاكم الله خير الجزاء. Au nom de Dieu, le très miséricordieux. Tout d'abord, je présente mes excuses pour mon français. Je n'ai jamais arrivé à l'école de français. Que Dieu nous aide. Nous prions Allah, le Tout-Puissant, tout le temps dans notre prière, qui nous a guidé la bonne chemin, le chemin des gens qui vont rentrer au paradis. Que Dieu accepte nos prières. Nous sommes aujourd'hui, je prends la parole devant vous aujourd'hui, en tant que représentant des premiers responsables de Ahl Sunna de Côte d'Ivoire, Dr Moussa Fadiga Al-Farouk, qui me charge, compte étant de son calendrier qui est trop chargé, je vous remercie tous pour votre assise aujourd'hui. Vous êtes là aujourd'hui pour écouter notre conférencier, Dr Adam Fofana, qui vient de venir à Côte d'Ivoire et il est bien arrivé. Il est bien quitté là-bas, il est bien arrivé pour travailler pour l'islam, spécialement pour Sunna du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et il demande notre conférencier docteur que le travail qui est devant vous,
c'était travailler que beaucoup. Puisque avant que vous êtes arrivés, l'islam était mélangé par les gens qui sont dit qu'ils guident l'islam avec les manières. Ça fait qu'il y a beaucoup de musulmans qui ne voient pas qu'est-ce que l'islam, la vérité. Je crois que notre frère, les jeunes des musulmans sunnites, ils ont commencé à montrer les gens comment l'islam, comment le sunna. Puisque l'islam c'est sunna, sunna c'est l'islam. Donc il y a beaucoup de travail devant vous, que Dieu vous donne longue vie avec beaucoup de santé, et il vous demande que lorsque les gens vous appellent, vous répondez pour faire le travail de Dieu. Et il demande à toutes les assises qui sont assis aujourd'hui que nous hommes le travail à faire pour l'islam, comme les conférences et les débats. Nous on voit maintenant que les gens, tout à l'heure, les conférenciers ont parlé dans la question à faire des molites. Et les gens sont là toujours pour préparer ça maintenant. Je crois qu'on doit avoir tous les débats qui vont nous déclarer ça. Est-ce que Dieu, avec le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, il nous a demandé de faire ça? Ou bien c'est Fatima, la fille du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, qui a demandé ça après la mort du prophète, son papa. Inch'Allah, lorsque les maçons sont courus jusqu'à aller 1000 km, un jour que la vérité, le début, il va le trouver, puis il va le mettre derrière. Inch'Allah. Que Dieu nous aide. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On va appeler maintenant le représentant du président de la JMC nationale. Voilà, parce que lui-même il est actuellement en déplacement, il est à Mans pour une activité encore de la JMC. Donc on va appeler ici le représentant de la JMC nationale en la personne de l'imam Issa Zigane. Inch'Allah, Zigane, Fadal, Inch'Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لله على الإسلام النعمة وصلاة وتسليما على نبي المرحمة محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبته الأخيار ومن استنار سنته واتبع ملته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم تحياتنا العظمى إلى سماحة الشيخ رئيس جميع أهل السنة في فرع عجمي شيخ فادل مصباح الدين، وسماحة الشيخ رئيس مجلس الأئمة في فرع عجمي كسمرة قاسم. ثم نلقي تحياتنا العظمى إلى شيخ السماحة السيدة هواء كليبالي. ثم الحمد لله نلقي السلام إلى أخينا ومودنا إن شاء الله سماحة الشيخ رئيس شبيب أهل السنة والجماعة فرع عجمي جندو الحسن. ثم نلقي السلام إلى بواكي الشيوخ. الحمد لله بل مسلم على ينكا باتومنا على هير الشمانك على اسلام ياو كروتا. Donc alhamdulillah ame lola yoro minya ntame lola nanka président dosso Karim ka tilawle kala se balmauma sani ka akatila dabo ame foli nyashi islama bela jenima ni balmaya ka foli amaka foli ya shi aka docteur ma fadila Sheikh Adam Fofana vraiment ayi kuma min foni yiti wallahi kuma sebe yero yoroli. Donc kuma wajuru ikana fa efemi ye ni ka meiba takabara kenayi manu bika wajuru lame tumado amta sika truka kuma do fo wajuru kelama mimba to tumado la peut-être alin alabna kelere soro ka soireta kalama tumado la amta siko cheko ko vraiment ko cheko kankadide aka abese wajuru la donata bolati ama mankutu kasoro ka leini tuwi aka message mindame ina uko ala kan kishole mabalma salamalo. Donc an keni ko e kasalamu lancer anka Cheikh Mamini amsi conseil général de Adjamé foli mini Misbahudini o ko fe ka foli nyashi anka limamu nyamo Mamini kasamara kasimi o ko fe ka ambalma muso na ambam so imam fo mini Hawa Kulibali
o kɔfɛ an ka ko kɛ ɲɔgɔn an'an balimacɛ Gindo Alhasan k'o fana fo ani ka silama bɛɛ lajɛlen fo o foli tɔgɔ kɔnɔ sabu ni ko salamu alaikum wa rahmatullah silama bɛɛ lajɛlen bɛ don o babo kɔnɔ inshallah. Donc nin ye foli ye ka d'aw ma ka bɔ an ka imamu n'an ka président Yɔrɔmine Doso Karim ye ka fɔ ko ale kɔni ma kɛ yan bi ka sababuya kɛ kow ye i n'a fɔ an ka modérateur y'a fɔ cogo min na o tɔ la AMSI sigi dɔ de la man dugu kɔnɔ ani GMC ni CODIS ni CEPAMS n'a ɲɔgɔnnaw sabu olu bɛ baaraba de la jamana nin kɔnɔ sisan balima silamɛw an kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna ko an nana sigi bi na an nana sigi section mairie 1 ka président sigi de la k'a bɛ min ɲinina silamɛw fɛ a y'a jija ni mɔgɔ kɔni sigila anw ɲɛfɛ ka ban aw bɛ sabali ka aw majigi ka tigilamɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ aw seko damayira la a b'a tigilamɔgɔ dɛmɛ mada min ye matériel ye ka tigilamɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ physiquement ka tigilamɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ hali financièrement pour que dawa bɛ se ka taa cogo min ni balima silamɛw kunu ni ɲɔgɔnsi kun tɛ yen wala fɔlɔfɔlɔ tun b'a ye khurafamɔgɔw ni bidiyamɔgɔw olu le bɛ yɔrɔw ta su ni tile bɛɛ lajɛlen na ka mankanw ci ka mankankolonw ci ka silamɛya yɛrɛ manɔgɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ maa an sunnamɔgɔ kun bɛ sinɔgɔ la sinɔgɔ kun tɛ alhamdulilayi an kɔni bɛ jɛngɔ kɔni la sisan kɔni sinɔgɔ banna an y'a lɔn k'a fɔ ko vraiment a tɛ ɲa f'an bɛ wuli ka lɔ an fana wulila ka lɔ ne kɔni bɛ min fɔ balimaw ɲɛna an b'o de fɔla bɛɛ lajɛlen ɲɛna yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la an n'o sunnamɔgɔw surtout an jeunes an fari fagani de dɔɔni n'a fɔla ko réunion bɛ yen n'a fɔla ko ɲɔgɔnyew bɛ yen n'a fɔla ko wajibiw bɛ yen tuma dɔw la an ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ fani foni de ka tɛmɛ an n'o jeunes k'an ye sabali k'o dabila sabu duniya bɛ taa la cogo min na a ka jugu an n'o jeunes de ma ka tɛmɛ cɛkɔrɔbaw kan sabu cɛkɔrɔbaw olu hakili sigila ka ban olu mafantigiyala ka ban olu sen sabatila dugu ma ma n'u denmisɛnw wulitɔ kura le n'an ma kɔn ka sɛbɛn ɲini ka can siran ɲini kɔni karamɔgɔ cɛ an b'an bolo fa ko dɔ la ka sɔrɔ ko sɛbɛn yɛrɛ tɛ cankɔrɔw lo mɛ ko kɔrɔw lo mɛ cankɔrɔ ta si balima silamɛ lo donc an ye sabali ka wuli ka lɔ président min sigila nin ye ten ka dɛmɛ a ka baaraw la ani ka balimacɛ Gindo Alhasan fana dɛmɛ a ka baara tɔw bɛɛ lajɛlen la cila filanan tuguni ko ka lase jeunes ma ko a y'a jija ni ka mɛn ko GMC yɛrɛ bɛ AMSI ni CODIS yɛrɛ ka baarakɛdenw yɛrɛ ye an ma majigi o kɔrɔ an ma mafantigiya o kɔrɔ an bɛ ko kɛ n'o ka yamaruya ye an bɛ ko kɛ n'o ka kokɛta ye n'o k'an bila cila min na an bɛ teliya ka se o tɔgɔ ma k'o ka ko kɛ o ye inshallah ta'ala a message sabanan ala labanna o de ye lɔnni ye k'an b'an jija ka kalan kɛ sabu ni ka ye mɔgɔ bi a bɛ ɲa sini a bɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a ma kalan ni a hakili sabatini tɛ kow la bɛrɛbɛrɛ sabu mɔgɔ min lɔnni la mɔgɔ min éveillé la kosɛbɛ a ka kɛ cogo o cogo san ka pɛrɛn wa san ka ben wa a kɔni b'a ta o kan hali bi donc an y'an jija lɔnni ma an y'an jija kalan ma sabu fal ilmu zeynu li ahli ko lɔnni bɛ masiri de a ka mɔgɔ ɲɔgɔnw ma a lɔnnikɛlaw fana ma balima silamɛw lo donc président Doso kan cinicila minnu ye ka danbo le ye nin ye k'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'a fɔra ko mɔgɔ min b'aw ka ɲɛmɔgɔ ye aw b'a soutenir kosɛbɛ aw ka seko damayira bɛ min ye a filanan an n'u jeunes k'an b'an jija k'an majigi an faw kɔrɔ k'an majigi an baw kɔrɔ k'an majigi an ka ko kɛ ɲɔgɔnw kɔrɔ ni ka mɛn k'i kɛra président a kɔrɔ tɛ ko kelen de ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye non ala taala ka mission de sela e ma o le y'a to k'ile choisi mɔgɔw cɛra k'i bila u ka baarakɛden ye faraisul qawmi khadimuhum ko mɔgɔw ɲɛmɔgɔ bɛ kɛ e mɔgɔw ka baarakɛden ye a sabanan n'a labanna o le ye lɔnni ye k'an b'an jija ka kalan kɛ k'an b'an jija ka cultiver an b'an jija k'an ya silamɛya diinɛw faamu ka ye mais mal asafi shadid i b'an jeunes caman ye walama an silamɛ caman ye an sɛbɛkɔrɔ b'an ka sunna ma kosɛbɛ walahi ni k'an ye vraiment sha Allah i yɛrɛ bɛ nisɔndiya kosɛbɛ mais tuma dɔ n'u ka question kelen dɔrɔn bɛ fili question bɛ polémique i b'a ye an n'u yɛrɛ bɛ lɔ ka kɛ bayna al-hayara an t'a lɔn an bɛna jaabi kelen min di o bɛ kɛ sababu ye ka fanga di khurafamɔgɔw ma donc f'an bɛ bɔ an ka kow kalama ka lɔn ka fɔ an bɛ ko min kɛla nin ye ten kunfɛ baara tɛ dalaw de b'a la sunna la dalaw de b'a la fana fil kitab min ni kuranɛ ye ka faamu ko madan bɛɛ lajɛlen ma ala m'o le kɛla ka hɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen ala m'o le kɛla akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On remercie le représentant de la GMC nationale en la personne de Zigane Issa. Il faut savoir que Zigane Issa il est le président de la GMC Marco Rich. Pour couronner le tout, on va appeler ici et maintenant celui-même qui a l'honneur ce matin, à savoir le président de la GMC à Djamé, en la personne de l'imam Gindo Hassan. Donc on appelle ici et maintenant l'imam Gindo Hassan pour son allocution. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن نهج سبيلهم إلى يوم الدين. يا صاحب فضيلة الدكتور موسى فضيل الفاروق رئيس جمعية أهل السنة والجماعة في كوت ديفوار، يا سماحة الشيخ آدم كوني رئيس مجلس الأئمة أهل السنة في كوت ديفوار، يا كرامة الشيخ عبد الكريم دوسو رئيس الشبيبة أهل السنة والجماعة في كوت ديفوار، فضيلة الإمام مصباح الدين رئيس جمعية أهل السنة فرع أجامي، يا كرامة الإمام قاسم كسمرا رئيس مجلس الأئمة أهل السنة في أجامي، يا صاحب فضيلة شيخ بوني رئيس جميع أهل السنة والجماعة في أتكوبي، يا كرامة الإمام عيسى كيندو رئيس مجلس الأئمة أهل السنة في أتكوبي، يا فضيلة الشيخ أو فضيلة الأخ عبد الحميد ودراغو رئيس الشبيبة أهل السنة في أتكوبي، يا أخ الفاضل زيغاني عيسى رئيس الشبيبة أهل السنة في ماركوري، إمام دوسو مامادو، إمام سليمان كوني، يا صاحب فضيلة المشرف مامادو سماسي، أيها الحفل الحضور الأئمة والمشايخ، يا صاحب فضيلة المحاضر دكتور آدم فوفانا، آبائي وأمهاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ankeni kofe kanga kuma sinsini masabain toye katando nyini kamasain tando danti tando limina kanyini afe akanema naka kisi kayoke an kuntigi ka minyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka somo anaka sabau utameni kofe anga fuli korota ni takanyesi anga nyemogo mwa kasi anga nyemogo baw mu sigin be Côte d'Ivoire kono ka damne Moussa Fadiga ma kana se Sheikh al-Islam ma kana se Abdul Karim Dosoma anaka représentant minyi Zigani Isa nolobe Marcouri Jamsi président kana se ajame yere ka nyemogo ma minyi Kasim Kasambara imamu nabe imamu kuna minyi Misbahudini nasigin be amsi nyemogo ya la ajame ya katase atuk be nyemogo ma ame foli joluguma vraiment amanga tourna la be taka yoro la ubinaye ubi boka kumina kananga kubake kubai kadamne Sheikh Tidiane Bounema kana se Issa Gindoma kana se ambalma chema minya Abdul Hamid Wedrago vraiment oye naminke oye balma naminke amofu dante foli mina kambela jeni saraka arjini ala mukala ame foli nyesi anga imamuma ka foli nyesi Imam Doso ani anga chokoroba minye dumya ina bola ka kumaya ani Suleiman ka foli nyasi ambauma ka foli nyasi enfant ka foli nyasi nabaga bela jenima ame foli nyasi anga parema min sona kayret ni doni banita ka la yere kuna minye Mamadou Samasi amba fo ni afurmuso beyan aja Samasi ame foli ko ye dante foli mina anaya an fake min blakana représenter amo bela jeni fo u be sirama baramina u be sirama deme mina ama nyini Allahu taala fe ka am bela jeni saraka aljini ala mo kala o tebeni ko fe amanga muhadir fo minyi conférence ke 600 a wure ko flana le ni amburu nanya woli atigere adwala anga woli anya suma mina o mina mafana abena kono mina lafa ka jama amanyini Allahu taala fe loni mumbala ka lono jiri ka mi encore ka si janya encore albisalamu kana wala bal maslamu
On croit mais l'euro mina. Wolobe ajeme Cameroun bela jeni suna togola utal l'euro. Kaira a sanfla walma sankeleni doni manamina ajame kalfana ana anko ayan kambo balmauma wina jenen ka barake o bara nunu kono anko ame ajeme kono ya ame ta soro ka fo tomi signi be sunata borkan Cameroun fanfe antara soro kele ne be olu be jam si brakodi ni alaw talata deme ni anfaw ta duwawi ni mokorbaw ta duwaw kanafaw ta duwaw alhamdulillah ansela chemisel ambolay kasoro ka an kunda décembre kan kasoro kuni an koroya ambola Wiansville bi afle ni ya kate rouge la no le toko mairie 1 yani doni nalaw tala sonama enfin be na se kate wera la mi yen tala si inshallah o fana tabe sensena kana nasila amina woreli kan disrama bela jenima do o bara nunu kono an ko ma yira Cameroun bela jenina mo ni srama ya kriya bi sula ala chira ka sunani be se ka korota choma mi o kriya be mo dusula ki na jenga faranka mo so amese ka baraka choma kama soro bara min kalfanana wele ko ka suna la nyine maya ajeme kimbela jeni kono Cameroun do ta fana do me wore li kambla Cameroun bela jeni ma o no buru do amburu mkoso amese ka bara doke ala chira ka suna sara nyine ma la choma mi sallallahu alayhi wa sallam no te manaka boy anko ame bi mairie ena la Buddha ni ka fle ko be damina chogomi kana sefo amena se ni kene kan chogomi be ta soro balmo do le wurla kallo fanya foli o juma tumana mina amma ko nana se mairie e mogoma anye shina am balma chema Sheikh Soale asigini be kene kaya asila fe kase Imam Musa Fofana ama bi ya la soro iba soro be malla manyini Allah taala fe ka ko segi nyuma dama ala mukela kakla kasi ambal machema mini afani al amin Zaid Musa Jara kayiraula kafo oye barake mukoso amese ka tondo sigi meri ena ya mimmena na suna na nyeremaya umagbere ado kula belaje ni yusufuke fu ambe ni kene ka vraiment mo fu tante foli mina amanyini Allah taala fe ko belaje ni sara sara ko nyuma na ala mukela no bolay ni kene mina signi bala kibara na sanfe am balmache min sona ka parayata no lobe Mamadou Samasie lomina tabe kafe am balmache be tafe lomina lere me tututila mais am balmache sera fe lomi aya yira la ka foko olu yere le kakani ni baraye ko kama soro olu be barawara la minteni ministre ma nana olu le ka kasra ma deme choya bela jenina ayi kundo akoro awa afone deme mike alhamdulillah wo deme awasala akibara silama ama fo aya representant mi be ko fo afurumso signi be ko fo ama nyini Allah taala fe oye na furo ni oya boyoro mi ala kana langoroto oya boyoro yo ama nyini Allah taala fe ka jido ma harela albi salamu kala no bolay ambado be ka kibara selama ka fo ye sheji kemenani di ka bashi sabati ama fo aya ke komi koso wole be chamata nemay ka bela jenu do nema kono ala mo kala no bolay ame misri mo fo minye cedris misri olu e bashi sabati ka fara ambaw kan ka fara anga imamu kan amo fo dante fo lumununa albi ka bela jeni saraka arjina albi salamu kala no temana ka boy ame ambalma chefo minye Badra Ali Sibi afana ye deme bake deme minna be se ka lakale
vraiment ka kibara selama ma fu dante foli mina aye nafuru ni boyoro mi ala kana languruto no temana ka boy ame foli nyesi an balma munuma lettre tara di munuma logo kono ka foko ni sigini bena ka bele deni asiko ke ama fo ala taala ta kofe oye an jigitu oye jigitu munu ka ma nyini ala taala fe ko fana jigitu ala mo kala no bolay slamo kuma mi bamburo ka fo meri ekawye wole bita kofe amena nyemo do ma sunata boroka o nyemo ni ama yirawla ka foko ni ka me ko sramaya ni ka me ko suna ole nyemo min sila akuna ayo bunya o kilin ama yira meri ekawla ka fo nyemo min bena sigo kuna oyo jilaja oyo nyemo labato madama nama ala taala ta fongo nyonya nama ala jila ta fongo nyonya sallallahu alayhi wasallam ame wele kandi meri ekawma oye na je kamede be katre kono ya oye na fara amban ma cheka mukoso obisika sarama barake chowami meri en chokrobaw musokrobaw adew no bena na sigi sarama ta barara ama nyini ala taala fe ka nyini afe aye dugo do ye ayo demeni hakiri jumayi mukoso sarama ni besika fanga soro chowami albi ka dem albi salamu kala ulano bolay ame woreli kamiti ajeme kamerdin bela jenima ika ke yoro ika amma me yoromi ima amma me yoromi elebe yorole la eleba lo ka fo amma ma se i kambo ma mukoso amese ka ta jiam sisi bana wekele ama ira ajeme kamerede ikake ajeme kiwo kina ibe ta soranga lasigi dembe oyoro lai iye gerola mukoso amesika nyo deme kasarman ta baraka chogami note mena nene kan sigi fle nisonja benta fuka tasi yorola masigi ni yoromi na kun fola nyene ko meri en ko damene na chogomi anga ko kumbo chogomi ka fo bi amena na sigini kene ka ni ko yani na o yalla tando bayde amma nyini balma bela jeni fo yande me duwawla o yande me duwawla an faw an baw anga karamo be ya ko son barani be sika nyamburu chogomi amma nyini allah taala fe ka barani noya amma albi salamu kala ulantena kuma jenya tuguni komi tere kuma na wakati kun daga la fana jenya na sigi jenya na amena kuma sodoroya ka foli di na baga bela jenima mauma ambalma abubo ka obeya o bola fo abubo yanga woreli kan jabi ambalma che bola fo markori anana ame foli di bema na baga bela jeni mo ki yere doni kanna inna na fata kele kama soro conférence mi kala ka Allah taala ta finyene aflana Allah taala ta kofe ne ba foko inna na kana anu wojigitu amani Allah taala fe inna to femi mi soro ikosigito o kana isoro amani ni sara bela jeni fe mimi na bola ya kata se abena brodo fe na ka fo barka ka jama albi salamu kala mani ni Allah taala fe an sigi no sigi ko amina sisa kata bela jeni sigi arjina kono ni chugala ala mo kelani don ama ira balmala nam boya inshallah amena woreli kan jama amesina dalasma ni ne resigi be katemina inshallah taala namana nakse atake kibara ka do mo shila be ka signa inshallah do huna aktasir wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah on va aller pour l'installation. Les personnes qui vont être investies tout à l'heure. On va aller. La personne qui va, sera le président, on va l'appeler. On va appeler d'abord Berthé Afan. Berthé Afan. Voilà. Donc le protocole se met en branle
pour essayer d'accompagner les personnes qu'on appelle. Donc il faut que la délégation et le protocole soient actifs au niveau de la commission accueil. Donc après cela, nous allons appeler Ilyas Boun Oumar. Ilyas Boun Oumar, s'il est présent, Inch'Allah, pour le faire attention au mieux. Ilyas Boun Oumar. Après Ilyas Boun Oumar, il y a Fofana Abdurrahman. Fofana Abdurrahman. Moi, mon rôle aussi a achevé. Moi, j'ai été à l'honneur, j'étais le modérateur. Mais lorsqu'on arrive, toute chose, il y a les limites pour toute chose. Donc, celui-même qui a l'honneur, on va l'appeler pour prendre le micro, qui est le président de la JMC communale, à la personne de l'imam Gindo Hassan. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Aywa, anga si kumba yere ansela ole masisa. Ole meri nyemo sini ka kake ansela ole ma inshallah ta'ala. Donc nyemo mi sila l'homme mun sorla guru kablo kuna ole be perte afal aya des commissaires au corps Abdurrahman Fofana wa Ilyas Boun Oumar. Donc olu le blala nyemo ala inshallah meri ena. Donc nyemo nu anka taabolo ni o sigila nyemo ala la buda la tilka o joma o kan ka ke barake ni fi munu yi inshallah wa taala o fana be joma mu koso o yota ko refere o ma o miriata no ye o baroke o kakim bela jenina ora di barani ni annana andun tiska ke ankiri anka nyemo mu fana ya punya nu ko yere dun kusia inshallah amina wurele kam bla o fana benna kana faranka koso ka nyemo sigini ke mu koso anga ku fana bisika barka chwami albi anga ku barka bisalamu kala yani ami sawma anyina na ka furidi amba mamenyi awa kulibali na simbe muso kuna ajema korea ani awa kudia na simbe atekbe kuna o fana be ni kene kan vraiment mo fu ta te fuli mununa albi ka ambela jeni sara ko mana ala mo kala wala amena ngini anka imamu fe imam Misbahuddin na bisika gereya kanjini rais Sheikh Tijan Buni kanjini imam Isa Gindo kanjini imam Zigani Isa kanjini Abdul Hamid Wedraugo oyena kana faranka mkoso amisika ni nyemo siginike ola bita neba fe kama soro ametu no tunala atebe nyemo benanye o ban ko robe wa soutenir la vraiment Cheikh Tidiane Bouné bien Issa Gindo bien Abdul Hamid Wedraugo bien amena bita bunya doma ulubena na kana qur'anati inshallah ta'ala kake wali malloy umma an tagala o banko ka tubanko vraiment ni olu fe o ina labana ko so o beseka ni konya ni kechogami inshallah me fanga ni bunya doma no fana temana ka boyi meri mo fana ye kokura do kola o kokura le be juma ye o ko ma no ko demeka ni sigini ke o ye diplôme lalaga ka juma mo ko so o besiko o hakiri jakabono o diplôme no ye togami no fana na tem inshallah no o diplôme no di ola amena koranata Quran kati imam amanini anga conférence fait akiri kan soro ali fana bena faranka docteur Adam Fofana abena faranka inshallah ukoso wa isa aywa corona dila anga président mamini Jamsi président et Marcouri Zigani Isa albenati Abdul Hamid Wedraugo Jamsi président atukube abati anga karamo fama mini Adam Fofana abati Cheikh Tidiane Bouné amsi président atukube kati imam Misbahuddin amsi président ajame kasorga di atukube ka imamu ka président ni Issa Gindo alebena na ka Quranti anka nyemo kurawa inshallah ta'ala
aywa bitako an y'a ɲɛmɔgɔ sigila o de bɛ a fan bɛrite an b'a ɲini fanga min dala ma ka a fanga se halisa ala m'o kɛla aywa a ka commissaire compte fila minnu fana fɔla Elias Bun Omar ani Abdurahman Fofana an b'a ɲini baara min kalifalaw la k'o fanga se a baara ma halisa ala m'o kɛla an b'a ɲini dɔn n'o bɔra yen an ka ɲɛmɔgɔ min sigila sisan n'o de bɛ a fan ye ale yɛrɛ fana ye karamɔgɔ ye imamu ye ladilikan caman wɛrɛ t'an bolo tugun ka jama i bɛ taa sɔrɔ a ye fɛn caman lɔn mɛ ni sigila tuguni an b'a hakili lajigi a bɛ ka kalan min kɛ n'a sɔrɔ n b'a kɔnɔ kuranna kɔnɔ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ kan ka siran Alahu Taala ɲɛ ni siranna Alahu Taala ɲɛ Alahu Taala bɛ bɔda d'i ma gɛlɛya ko bɛɛ lajɛlen na an b'a hakili jigin n'o a y'a ye an bɛ tila tuguni Lukman ka dencɛ ladi ni sabali ye an b'a yira la k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya a bɛ dawa min na a tɛ taa ka sabali da i n'a fɔ Alahu Taala yɛrɛ ala cɛla ladi ko ala cɛla ye sabali i n'a fɔ ulu azumu sabali la cogoya min an b'o a y'a ta k'o hakili jigin n'a ye a y'a référé o ma n'o bɔra an b'a ɲini a fan fɛ a ye kalan kɛ a ye jija mun kɛ fo a nana sigi bi kalan nin kɔrɔ cogoya min a y'o jija kelenw ta a ka ɲɛmɔgɔ kɔnɔ ka baara kɛ o ye ladilikan saba ye ka di an ka ɲɛmɔgɔ ma inshallahu taala donc o bɛna ɲini an ka ɲɛmɔgɔ tɔw fɛ u bɛ se k'u sigiyɔrɔ ta cogoya min o la an bɛ diplôme di ni ka taa seri o kɔfɛ ka dalamagaw kɛ inshallahu taala ayiwa diplôme dira ko ka ɲɛsin an ka conférence ma a nana baara min kɛ an tɛ se ka fɔ an b'a waleɲumandɔn ni nin ye bon la an bɛna ɲini Misbahudeen a bɛna an ya conférence y'a diplôme d'a ma inshallah n'o bɔra yen diplôme min bɛ an da kan ka di Imam Kasim Kasamara diplôme bɛ yan ka di an ka parrain ma n'o ye Samasi diplôme bɛ yan komi a yɛrɛ woroba sigini bɛ yan inshallah an bɛn'o di muso ka ɲɛmɔgɔ ma Awa Kulibali a bɛna diplôme di Sibi bamuso ma n'o bɔra yen an bɛna diplôme di mɔgɔ min ma o de bɛ CFAMC yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ Ajɛmɛ kɔnɔ yan Awa Kulibali a ka diplôme bɛ yan an bɛna ɲini an ya parrain ka muso barikani fɛ a ye an ka ɲɛmɔgɔ muso ka diplôme d'a ma. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله